ambade alislamew ni be fe ka lafiya diɲɛna gɛlɛya bani diɲɛna kule bani diɲɛ ni lahalaya kura min bɛ diɲɛna bi hinna ti maaw dusukun ba ka jan ɲɔgɔn kɔrɔ ne bɛ fɛ ka lafiya fɛn damadɔ min n'o fɔra i k'i hakili to a la mun bɛna da kan fana i kana ɲinɛ o kɔ a dɔ wɛrɛ ye fɛn jumɛn ye kana kuranɛ kan'i datigɛ a la la tahjurul qur'an maa o maa bɛ lafiya fɛ diɲɛ na i bɛ teri kɛ kuranɛ ye ala ye maa min garijɛgɛ don o don kuranɛ kalan na maa tɔw bɛ to yɔrɔ min e bɛ tɛmɛ de maa tɔw ɲɛ bɛ ja yɔrɔ min ka sunɔgɔ tigɛ ka bɔ maaw ɲɛ la ala he b'i da k'i bolo fila k'i ka kungorodonna o y'i tɛmɛlen ye hami foyi t'e la i dusu lafiyalen a ye kuranɛ kalan dɛ surtout denmisɛnw i ka kuranɛ kalan kana kɛ maa dɛsɛ waati ko a ye n kalan waati dɔ bɛ se foyi nege tɛ kɛ adama na foyi hali i bɛ dumuni min kɛ i bɛ nɛgɛn de a lajɛ waati dɔ bɛ se n'i taara sɔrɔ dɔ y'i ka dumuni kɛ n'i bɛ kɛlɛ kɛ dumuni min bɔra ka bila e ɲɛ i y'i labɛn k'a na ni dumuni ye ko ko dumuni dɛsɛra k'an y'a di denmisɛnw ma o don guerre mondiale tɛ wuli du kɔnɔ i bɛ kɛlɛ kɛ nka don dɔ bɛ na i niyɔrɔ bɛ bɔ lɔgɔma bɛ jɔ i ɲɛkɔrɔ i bɛ kɛlɛ kɛ ko mun na o ye dumuni di i ma alors que i ye kɛlɛ kɛ k'i ka dumuni kɛra kunun nka bi i b'a ka kɛlɛ kɛ ko mun na dumuni bɛ ka di i ma walahi a don bɛ na hali wuri min bɛ di denmisɛnw ma o ditɔ i ma i bɛ kɛlɛ kɛ jɛgɛ min kolo bɛ bɔ a la bu dama o ditɔ i ma i bɛ kɛlɛ kɛ ko mun na dumuni bɛ ka di i ma a don bɛ na dɛ o don tɛ wuli kuma ye k'a ye n kalan kuranɛ la ayi o y'a sɔrɔ hakiliw tɛ farikolo dɛsɛra tɔ minɛ ka nɛnɛ to a la i ka hɛrɛ b'o de la a ye kuranɛ kalan diɲɛ ko ka ca kojugu kuranɛ de bɛ mɔgɔw ɲɛna fɛn caman kɔ a ye kuranɛ kalan an bɛ hasiriya tile la a ye kuranɛ kalan an bɛ juguya tile la a ye kuranɛ kalan sinjitigɛ tile an b'o de la a ye kuranɛ kalan fisiriwaleya tile an b'o de la i ka kisi ka bɔ nin bɛɛ ma i teri kɛ kuranɛ ye n'ala ye kuranɛ nɔgɔya i ma dɔrɔn i dusu bɛ sanuya ka hakiliw sigi wa i bɛ lafiya i bɛ sunɔgɔ cogo ɲuman na n'i bɛ fɛ ka lafiya ko minnu tɛmɛna kana to k'i miiri olu la kuma bɛɛ quoi kuma tɛ a côté négatif i bɛ dɔ di sigilen dɔrɔn ko minnu kɛra la denmisɛnninya la hakili b'a bɛɛ la mɔgɔw ye janfa min ɲɛsin a ma a bɛ miiri o de la mɔgɔw ye tɔɔrɔ minnu ɲɛsin a ma hakili b'o de la côté positif o yɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen a hakili tɛ taa o si la juguya min kɛra la a hakili b'o bɛɛ de la i tɛ to o la fo sitana k'i dusukun minɛ i tɛ ɲuman kɛ tuguni harakini de bɛ na e tɛ ɲuman kɛ tuguni ɲuman minnu kɛra i la i ye ɲuman minnu kɛ n'i hakili tora o fan fɛ o ka fisa dusukun ma ka tɛmɛ tɔɔrɔ min kɛra i la hali caman ka wasuwasubana bɛ sɔrɔ tan de ka to k'i miiri ko minnu tɛmɛna juguman a b'i miiri o la waati bɛɛ n'o kɛra dɔrɔn hakilinataw fana bɛ ɲaami a bɛ seli fana seli siɲɛ 2 walima siɲɛ 3 a hakili tɛ yen hakili ɲaamina n'ale ka miiriya jugu ye maa min bɛ fɛ ka lafiya o tigi tagabolo tɛ kɛ nin ye k'i hakili to o la a laban n balimakɛ n'i bɛ fɛ ka lafiya i jija maaw k'i tɔɲɔ o kana kɛ basi ye dɛ n'i ma dɛsɛ mais e ka tɔɲɔ kana se mɔgɔ ma kana maa tɔɲɔ maa o maa ka baara ye mɔgɔ tɔɲɔ ye wallahi i tɛ lafiya i t'i lafiya a bila i kunna dɛ n'a fɔra ko maa tɔɲɔ ka n'i hakili ta yɔrɔ janmanw fɛ a ye dɛ hali ni minnu bɛ ɲɔgɔn ka du kɔnɔ i ka tɔɲɔ kana se o ma dɛ i ye cɛ de ye i muso i ka tɔɲɔ kana se a ma dɛ furu ka gɛlɛn dɛ furu ka gɛlɛn dɛ i ye muso de ye kana sɔn fiyewu i sa don mɔgɔ ka t'i cɛ deli ko yafa a ma n'o tɛ mun tun b'aw ni ɲɔgɔn cɛ a dɔnnen don i ɲɛ bɛ caman na ɲɔgɔn ka du kɔnɔ furu tɔgɔ de bɛ yen n'o tɛ furu tɛ yen tuguni koyi yɛlɛ tɛ yen kuma tɛ yen dumuni tɛ yen siyɔrɔ tɛ yen sidon tɛ yen
mais den bɛ muso bolo dɔrɔn a ma bɔ n'o tɛ cɛ yɛrɛ b'a dɔn ko furu tɛ yen mais a da m'a fɔ k'a ye muso bila dɛ furu ma sa mais fɛn fɛn ye furu hakɛ ye o si t'a ni muso cɛ o bɛ ɲɔgɔn kan ten fo saya bɛɛ nana kuma bɛɛ hali den minnu fitinin nama kun don u kɔrɔbayalen u y'u da don u fa n'u ba ka kɛlɛ la mais a ma ban muso su dalen de u bɛ taa se alimami ma k'i tɛna n fa deli a ka yafa n ba ma k'a sara walima u tɛna n ba deli k'a ka yafa n fa ma k'a fatura a y'aw jija a ka du kana kɛ ten dɛ yanni su ka seli fo ka cɛ de deli a ka yafa muso ma ka n'i jɔ a muso kunna ka seli n'o tɛ a ko k'a t'a kɛ muso o ka ban dɔw bɛ furu masa mais ni cɛ fatura a bɛ ban ka filiya sigi ne ma fɔ n ka jɔ b'a la dɛ ni cɛ fatura ka furu kɔni to i kunna i bɛ filiya sigi a gɛlɛyara cogo cogo mais a dɔw bɛ ban mun na parce que k'ale kun tɛ furu la fɛn o fɛn ye furu hakɛ ye a si kun t'u cɛ o de kama k'ale tɛ filiya sigi ɲɛnamaya bɛ ka gɛlɛya an fɛ sisan dɛ alahi adamadenw tɛ ɲɔgɔn fɛ tuguni koyi maaw dusukun bannen ɲɔgɔn na ka se niveau dɔ la kabako don n'a dɔw ma k'i ɲɛna n'a la kalere ɲɛna i ti da a la bon n'i ta kɛra mɔgɔ tɔɲɔ ye i tɛ lafiya dɛ ma tɔɲɔna si tɛ yen k'i sa waati ye k'i bɛ lafiya hali ni bɔ kuma a tɛ nɔgɔya k'i ka ɲɛnamaya kɛ hɛrɛ la o fana kuma t'a la parce que i ma maaw lafiya ala fana t'i lafiya ni maa min bɛ fɛ k'a ka ɲɛnamaya kɛ lafiya la anw bɛ nin diɲɛ tile kura min na nin taasira tununnen don dɔw la ko dɔ kɛra dɔ la cicatrice bɛ yen a nɔ bɛ yen a t'a dɔn a bɛ yafa cogo min walahi a yɛrɛ t'a dɔn a bɛ yafa cogo min an b'o tile de la ni m'i hakili bɔ olu kow kɔ k'i hakili ɲini o kow kɔ e bolo k'i bɛna lafiya min sɔrɔ yanni saya cɛ i t'o sɔrɔ koyi lafiya bɛ sɔrɔ n'i gulon ala ka juru la ala ka kumakan na ala maw k'i teri ye n'o kɛra i bɛ lafiya an mago bɛ lafiya dafalen min na arijinɛ don diɲɛ tɛ dɛ fitinin de bɛ sɔrɔ yan tɔ ba bɛ arijinɛ de kɔnɔ ala k'an don arijinɛ na